Mbalma wanche nga foli bawye amatigi Yesu togola netego Joseph Gendeba. Mbefeka kuma mbalma udi bi mbeni kuma nyesi awdema mbalma minu be nyefe minu yesilamawi minu te Yesu don walma uta don bere uba don chogware la mini bible tate keleni aywa ala ni kuma do ne kono bi ka nyesi awma mbe haketo nyinu kawfe nindo na min gasila okaya fanema awbe haketo fono bamana kan fono amaje kosbe sabula ante bamana kan fola ya ambe to wu cela ambuldu ka kan fola ya tungodo aywa mbe ala delike mate Yesu togola wala sa akani kuma nyemine aka hakeli diyan wala sa nga kuma fo kuma mi yetnyi kuma mi nafamai kuma mbe mogo lajeya mate Yesu togola amen. Aywa nyafo chugumna bi kuma Yesu kodo menaje ka Yesu de kofo awye sabula silamawo ube Yesu don ulba wale de ko Isa nabila Isa wafuma ko walma annabi Isa okoro muye ko prophète don alakira voilà silamawo bolo prophète don ani komi prophète to do ba fofono ko ani prophète to te kelente ko sebe ko ale prophète mi prophète badilo bon wa foti aywa suina koni yala sonama nseko mi mboke ala donia min don kono mfono bo o defo ay kuma min don kono mbo defo wala sa do ka famalisro awbe haketo ninga bamana kan amajeje ko sebe hallelujah. Donc sani katanye mbena biblu kono kuma do kala aywa biblu bamana kan la matembolo mbena kala français de la kasroka a nyafole ke bamana kana. Donc Jean ka livre au chapitre follow mena damne wala ka damne verset follow fo tani durna aka jandoni nga avec l'enkumbo. Au commencement était la parole et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. En elle était la vie et la vie était la lumière des hommes. La lumière, lui, dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point reçu. Il y a eu un homme envoyé de Dieu. Son nom était Jean. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous crussent par lui. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Cette lumière était la véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Elle était dans le monde et le monde a été fait par elle et le monde ne l'a point connue. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point connue, ne l'ont point reçue. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu, lesquels sont nés non du sang, ni de la volonté de la chair, ni de la volonté de l'homme, mais de Dieu. Et la parole a été faite chair et elle a habité parmi nous, plein de grâce et de vérité. Et nous avons contemplé sa gloire, une gloire comme la gloire du Fils unique venu du Père. Jean lui a rendu témoignage et c'est écrit. Et c'est écrié. C'est lui dont j'ai dit,
celui qui vient après moi m'a précédé, car il était avant moi. Alléluia. Donc, Jean, chapitre follow, verset follow fotani duru. Aka jandoni nga abe Yesu de ka kuma folota. Jean miye ni sɛbɛn o ye matigi Yesu ka apôtre de. Abe ka Jean min kofɔ a kɔnɔ o ye Jean Baptiste de. Jean fila. Donc, o bɛ ka Yesu de kofɔ ni. Yesu filɛ ni o bɛ ka ɲɛfɔ de ko Yesu bɛ yen depuis Adam daminɛ sani ka diɲɛ yɛrɛ da. Yesu de ye diɲɛ da. O b'a fɔ ma ko kuma, o b'a fɔ ma ko yelen. Ko kuma de don, yelen de don. Ala don. Ko Yesu bɛ yen depuis Adam daminɛ ko bɛɛ daminɛ tuma Yesu bɛ yen. Waati dɔ de kɛra ko Yesu ye farisogo ta. A kɛra maanifin ye ka na diɲɛ na. O la yɛrɛ diɲɛ ma a dɔnya. Ale de ye diɲɛ da nka diɲɛ ma dɔn. Ko a nana a ka mɔgɔw fɛ, a balimaw fɛ, olu ma sɔn a la. Ko nka fɛn fɛn sɔnna a la, ko a ye se d'u ma u ka kɛ Aladenw ye. O de bɛ ka ɲɛfɔ nin ye sisan français la. O kɔrɔ ye mun ye? Minnu bɛ k'a fɔ ko Yesu ye prophète ye i ko komi tɔw, ko Alakira don i komi tɔw. Ok, Alakira kɔni don nka Alakira dɔrɔn tɛ. Ala den don. Yesu ni kira tɔw tɛ kelen ye. Sabula Yesu bɛ yen, a bɛ yen hali sisan, a bɛ sankolo la. A nana yan, a ye tile saba saya kɛ, nka o kɔfɛ a kununa, Ala y'ala kunu. A taara sankolo la. A bɛ yen hali bi, Yesu ɲɛ banna. Ne ye Yesu ye. Matigi Yesu Ala barika la. Yesu y'a yira ne la. N tɛ ka nkalon tigɛ aw ye dɛ. Nkalon tɛ. Ne ye Yesu ye. N ka so kɔnɔ yan siɲɛ caman Yesu kumana ne fɛ. Wa Yesu de ye ne ci, ne bɛ ka min kɛ nin ye sisan. Ale de ne bila la. N bɛ ka kɛ français kan na. Nka a ka di n ye fana ka n seko kɛ walasa minnu bɛ bamanankan fɔ, minnu tɛ tubabukan mɛn, olu fana ka dɔ dɔn. O de kosɔn n bɛ ka nin kɛ. Nka bamanankan jɛlen tɛ kosɛbɛ nka n bɛ ka n seko bɛɛ kɛ Ala barika la walisa ka n ka seereya di bamanankan fana la. O kɔrɔ ye mun ye? Yesu ni kira tɔw tɛ kelen ye. Yesu bɛ yen depuis Ala bɛ yen, Yesu bɛ yen. Ala ka danaya fɔlɔ o ye Yesu de ye. Ala ye fɛn fɔlɔ min da, o b'a fɔ ko a den fɔlɔ, o b'a fɔ o de ye Yesu ye. A kun bɛ sanfɛ nka a ye farisogo ta ka na dugukolo kan. O kɛra cogo di? An bɛ n'o ye an tatɔla ɲɛfɛ. Hallelujah. Yesu nana diɲɛ na sisan an bɛ san 2000 ni kɔ la. San 2016. Sabula l'an 2016 Yesu ka anniversaire de don. Mɔgɔ caman t'o kalama mais 2016 l'an 1 o ye Yesu wolosan de ye. Donc Yesu nalen diɲɛ na ka kɛ maanifin ye. O tuma ni sisan an bɛ san 2016 la. Nka sani Yesu kana, san 800 sani ka Yesu kana, Yesu na fɔra o. Kiraw y'a fɔ. Kiraw y'a fɔ, Isaïe y'a fɔ, kira Michɛ y'a fɔ, kiraw caman y'a fɔ, Yesu bɛ na. Isaïe de ye caman fɔ Yesu ko la. A na cogo, a bɛna mun kɛ, a bɛna tɔɔrɔ cogo min na, a bɛna faga, a bɛna kunu, o bɛɛ fɔra. Prophète Michɛ, hali Yesu bɛna bange dugu min na, Michɛ y'o fɔ. Bethléem. An bɛna a fɛn dɔ kalan k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Isaïe ka livre chapitre 7 verset 14. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici, la jeune fille deviendra enceinte, elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Alléluia. Afleni. Ko le Seigneur ala de kodo. Ko ala yɛrɛ bɛ taamasere d'a ma. Sabula
sunguru hein chedombali hein bogotigi chedombali obena konota ka denche maso ko ba wele ko Emmanuel kolo ala be angela Isaïe ni fo san keme shegini ko sani Yesu kana jina sabe ale kunye prophète ye muyi alaka kiraye muyi abisa ke ni ala ko ibikai mo ko kiraw mabang kiraw tsika ban sa sabula ala be ambe ala be kuma fe an seka ala ya nyinaw ala be kuma ni kiraw de ala ba kuma don kiraw de da kiraw be kuma la se aka mo donc kiraw mabang kiraw boy halbi kiraw chamba de bi Alléluia. Ambe dobere kalangalaje. Luca, Luca chapitre follow verset bisabani kelen katabla bisabani saba. Et voici, tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement et son règne n'aura point de fin. Alléluia. Isaïta ayome. Ça ne watis nyale haya. Et alaye et ngakili bala bamana kana puma meleke ngakila hein meleke je pense hein alaye et ange blakana hein meleke blakana kakuma ni marama yi wofuma ko mari ka fo mari ibina konota ibe deso hayba alabe kuma mo fetu machama abi kuma ife sogola is no gotola abina abi kuma ife walma abi meleke blakana kuma ife ala boke avec la tuma chama ya et donc oyo kuma fay ale ko obisa ke chiko nete chedon ne furlente e obina ke chiko ko kama ai ala de ka baralo ala de nodo ala de bina ke ni senu barkala ala bino ke o kelen ko versa asona mun kero ko fanyo yo Yesu bangera donc abangera wa Michel afo chiko mna abangera Bethlehem Michel afo amena akachani sang keme ulon fly Michel afo kwa be bange Bethlehem abangera Bethlehem Marie ani Joseph ngakila oba fuma ko Isuf ngakila utara y comme population recensement combien ay abangera yi donc Yesu prophète donc mabaula nga prophète dronté prophète dronté ala yi sebere dama amena yi ñon fa ci Matthieu ka livre sabana chapitre Matthieu ka chapitre sabana verset tani woro en tani wolofla. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau et voici les cieux s'ouvrirent et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles. Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Alléluia. Nous, Matthieu de Beka Kumata, Matthieu Fono Kunyi, Aleka Apotude, avec un témoignage de Kéan. Ako Watibena Jean-Baptiste, aye Jésus baptisé. Baptisé li koro yemui, kai don jikono. I fari beko don jikono kilabo. Okora yemui, I sara kakunu. Iko Yesu sara kakunu chogomi. Okoro ki isona Yesu la. I nindi Yesu ma. I yeradi Yesu ma. Ikera Yesu ka disciple. Ikera chrétien. Ode koro batemi. Ni mo ke do imake chrétien. Alléluia. Okelen ko fait donc Jean kelenga Yesu baptisé abora jikono dron mogo fefe kumboro la uyame
sangolo la avec kuma ala kuma na sangolo fe ou ala kan men mo ko fe kun bor la ou ya men ko ni ye ne dende ni dende nga fe nga do pe baka ayo fo pe amen na fora kwa di na wi ya o mirini an farisego cheni muso ko yala o se ka famu cheni muso ko tew ni senu ka barka don ala fo ite ala se ka minke o ala be kuma don fe on be keti ala be fe be kene kuma de adala kan abe kuma abe fe welu to ko ma obena abe fe on to ko fo beta donc ala de yato Mariam ye konota ka so ma che don ay den so ala dendo ori ko sabe forma ko ala dendo ala re afo ko dendo ambe ska ba chiko amre ala dendo no na so na ala la Yesu fait ankra ala dendo awetende hallelujah donc ne ko mo fe ka min fo Yesu ko la oeni Yesu te kira gansan Yesu ala den ala yi abi ko mi mane fin ka ala ya ta ala yi sebe dama ka to nyanya sisan Yesu salen akunna atara sangol la abe ala krefe Yesu be akumbe ende akumbora ende kana wa atara abe anatuma sunyana anka nganji jadika an labe sabla ni Yesu nana ni zen na le ko folo kunyi ka an kala ka an ga labe na le ko fana ni ma labe atamena labe ncho worete an kan ga labe de san Yesu kana sisan akone ma kwa anatuma sunyana nyo video ke kabla karata mo fe mo chama yayi Yesu da fone kunga fo nye mo ye ko anatuma sunyana ni Yesu ka koy ambeta nyefe kofe ngasani katanye ambe doni fo ni senu kola wafu mako Saint Esprit ni senu emui femi do mogodo me ateye antaye abe ande kono ala de yake Yesu tatuma sunyane Yesu ko abeta nga ate anto falato yala abeta abe kuma na fai abe kuma na alaye wala alaka ni sunu blakana donc abe komi an kelen na o kelen Yesu ba an kono abo chola yini so yori folo Yesu nana iko mo kelen di wati kelen abe ro kelen abe duguni dugu tamala ga ni sen abe komi ni senu abe komi Yesu abe an bela kelen ngono abe an kuma an fe abe an ladi abe an kalan abe hakili ya dama ore ni sunu wafo ore mako Saint Esprit ore ko sabe fode ko betaye na temina otaye ni te Yesu kamo ita don itaye hallelujah donc ambe verset do kala Jean ka chapitre tanani verset tanduru katabla tani konontola si vous m'aimez gardez mes commandements et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur afin qu'il demeure éternellement avec vous l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point mais vous les connaissez car il demeure avec vous et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelin, je viendrai à vous. Encore un peu de temps et le monde ne me verra plus. Mais vous me verrez car je vis et vous vivrez aussi. Hallelujah. Avec comme nyemi fofolo oreni. Atatoma sunyane ako autito falato yala. Nebeta ni sunu bena ni nola. Wa nefono be balola mbe. Mogoto teneye nga au bene ayo refonita Yesu be ka ira mogola na utara anyini al internet ka obay hal demsen ubay Yesu aba ira doula ata ira doula wa aba ira chogo chamana fono do be yelende yi
dɔw bɛ mɔgɔ de ye a bɛ a yɛrɛ yira cogo caman na dɔw b'a ye k'i to sunɔgɔ la dɔw b'a ye k'a sɔrɔ u mɔ sunɔgɔ yɛrɛ min ka d'a ye a b'o de kɛ setigi dɔn haleluya donc ni sɔnni y'o de ye o fana de bɛ ko Saint-Esprit munna n ye nin yɔrɔ in ta sabula nin yɔrɔ in o bɛ ka mɔgɔ dɔw dɔn fili la dɔw b'a fɔ nin yɔrɔnin kɔrɔ ko Yesu kun bɛ k'a fɔ de n'ale taara dɔ bɛ na ale nɔ la mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ale nɔ ta o tɛ mɔgɔ kun ko tɛ ninsɔn de ko dɔn sabula mɔgɔ tɛ se ka Yesu place ta mɔgɔ tɛ se ka Yesu nɔ ta Yesu ma sa Yesu bɛ balo la aw bɛ ale mɔgɔ min bɛ balo la aw n'aw bɛ taa cogo di Yesu bɛ balo la Yesu ma sa a ye tile 3 de kɛ saya la o kɔfɛ a kun na wa a ka saya dɔw ko tiɲɛ tɛ tiɲɛ de don sabula a y'a yira ne la ka ne to sunɔgɔ la Yesu ye a ka crucifixion u b'a fɔ ma ko crucifixion o ye min kala ni a y'a yira ne la Alléluia. Donc, ni sunu ye mun ye a b'an kalan a b'an ladi a bɛ fɛn caman ɲɛfɔ an ye a b'an bɔ fili la a bɛ fɔ de ma ko ninsenu a b'an hakili jagabɔ wa a bɛ na ni yɛlɛma fana ye an kɔnɔ a b'an yɛlɛma n bɛ fɛn dɔ kalan k'a lajɛ Galates 5:22 Galates 5 verset 22. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance, ainsi de suite. Ni ne sunu bila alaka ni sunu na o dima abi yelama fait ni sondia fɛn caman muɲu ɲumanya fɛn caman a b'o dɔn i kɔnɔ o ye nisɔn ka baara de ni jugu o man ɲi ni min bɛ bɔ silamɛ fɛ ka na o man ɲi hasidiya juguya kɛlɛw ɲɛngoyaw u tɛ kelen ye Yesu kun b'a na kun dɔn Yesu b'a dɔn k'a fɔ ale nana waati de k'an cɛla k'an kalan ka ko caman ɲɛfɔ an ye ka sɔrɔ ka taa a kun b'o kalama an ka Matthieu kalan k'a lajɛ Matthieu 17 verset 22 ani 23. Pendant qu'il parcourait la Galilée, Jésus leur dit: le Fils de l'homme doit être livré entre les mains de l'homme. Ils le feront mourir et le 3e jour il ressuscitera. Ils furent profondément attristés. Kuto tamala kumukata Galilée dugu cɛ ka wajiluw kɛ a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye minnu kun bɛ taama la a ka disciples a y'a f'u ye sanni tile 3 cɛ ale kan ka sa ko sanni sɔnni cɛ ale bɛ sa sabula u b'ale faga ko nka tile 3nan don ko ale bɛ kunu a y'o de fɔ ko kɛlen min kɛ olu tɔw bɛɛ fari fagara ayiwa nin bɛɛ fɔ kun ye mun ye ala de y'a kɛ ala bɛ ko dɔ kɛ an t'a faamu ale b'a kun dɔn bibili kɔnɔ ko a y'a fɔ Abraham ye k'a ka taa a denkɛ faga Abraham taara k'a bɛna faga waati min na ala ko a ma ayi kana faga ala ye saga labɔ saga bɔra sankalo la ka na Abraham ma Isaac faga o ala kelen de ye Yesu bila ka na Yesu fagara an ka hakɛ kɔsɔn an ka jurumu kɔsɔn Yesu sara ala de y'a kɛ ala bɛ min kɛ an bɛ se ka baw la wa ala ye fɛn fɛn kɛ o ka ɲi a b'an fɛ o de kosɔn a y'a kɛ Yesu fagara Yesu kunna wa se bɛɛ dira ma jɔn bɛ baw la saya ma nɔgɔn nka n'a fɔra ko i bɛ sa i bɛ tile 3 kɛ i bɛ kunu o kɔfɛ sɛbɛn bɛ d'i ma o bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ o la o mais ala barika la a bɛ se ka kɛ haleluya wa a sara wa a kunna o bɛ balo la mɔgɔ caman y'a ye aw bɛna ye mɔgɔ caman y'a ye wa ala barika la ne fana y'a ye an ka Romain ka
livre kalan chapitre wolo shegina verset tan bisaban nani. Qui les condamnera? Christ est mort, bien plus il est ressuscité, il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Ako Yesu sara wa akunna abe sangola abe ala numa bolo fe ala kini bolo fe ala kini bolo fe wa arabe ka deli kanwi mo be abala deli kanwi aban fe de Yesu ban fe asara an koso anya toro ka kujugu be sugu be kala ya nga obela aban fe. Alléluia. 1 Corinthiens 15. Corinthiens ka lettre follow et chapitre 32 verset saba katabla shegila. Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures, qu'il a été enseveli et qu'il est ressuscité le 3e jour, selon les Écritures, et qu'il est apparu à Cépha, puis aux 12. Ensuite, il est apparu à plus de 500 frères à la fois, dont la plupart sont encore vivants et dont quelques-uns sont morts. Ensuite, il est apparu à Jacques, puis à tous les apôtres. Après eux tous, il m'est aussi apparu à moi. Alléluia. Apôtre Paul de Becanifo. Ko ikomi seba asebena chogomina na yo fo okoro Bible kono Ancien Testament sabula uluka watla Nouveau Testament kunte ba Nouveau Testament be kunte nga Ancien Testament wa Moïse kalibru ani to ulukumbe ayo adun sebela ulukono chogomina ikomi Isaiah fo chogomina abiko defo ko ya fo chogomina Christ nana asara akunna ko wa mo chama yayi fono ko e apotu yayi Jacques ya dogochewi e ko mogo mi ya akachani mogo keme duruye kulube yayi ko wa ale fono yayi abiko defo wa ne mi flani ne Joseph ne flani mbeka fawye ala insere ne Yesu ye ayere ganila o bekera kan to sunogola do baye kuto sunogola do baye ukune. Alléluia. Hali sina mogo beka Yesu ye. Hali demsenu beka Yesu ye. Sabula Yesu ya fukuna na masunyana ko ni sugu chama beke. Ayara ni la wati chama sin kelen rete. Sabula abe akode ko ne be ale ka bara deke. Ne be ka Yesu ka bara deke ne Yesu bara dendi. Yesu barkala. Alléluia. Yesu fleni ala de yake ko Yesu de Israel kase alema ala de oke mo ka barate mo go ma fo ko Yesu be keni ala de yake ala de ko ala dendo wa ala de ko wala sa ka kisi anganga teme Yesu de fe sabla Yesu mingi mo simake o mo simake. Alléluia. Jean 14 verset 6. J'entends nani verset 8. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Yesu ya fo mo wiye ne de Israël ne de tien ne de kisili aywa ko mo siti kana ne fa ma na mata ne fe atsika je ka temoka ko mo sika teme kata ala fe ni mata ne Yesu yi donc ni Israël wareta okoro ki filla itisala fe ibita ro warede itisala fe janama anga tien fo nyogoni sabula fe fla donde bien ala ani sitani minumba ala fe ulube kisi minunta ala fe ulube sitani fe sabati fla donde bien. 1 Timothée 2. Timothée ka lettre follow Paul et minchi Timothée ma chapitre flana verset 12 à 9. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ,
homme qui s'est donné lui-même en rançon pour tous. C'est là le témoignage rendu en son propre temps. Voilà. Nyen yoro info. Sani kasama. Ko ala kelen pe de be ala flati. Wa ala ni anche mo kelen don de be. O ye Yesu de. Ankanga te malade fe. Sabula Yesu ye ayeredi. Sayama ankoso. Yesu silama yɛrɛ y'a fɔ ko Yesu ni ko kira donga ani kira tɔw tɛ kelen ye i komi ale komi u b'a fɔ ale ma ko komi kiraba ayiwa munna o b'o fɔ sabula a ye ko caman kɛ kira tɔw ma minnu kɛ a ye suw lakunun a ye banabagatɔw kɛnɛya ɲɛfɛntɔw ye yeli kɛ bobow kumana tulogɛrɛnw ye kuma mɛn ko caman a kumana hali fiɲɛ fɛ fiɲɛ jɔra a taamana ji kan olu camanba de bɛ yen n tɛna se ka u bɛɛ kalan nka n b'a fɛnw da muso dɔw yɛrɛ kun bɛ ko san 12 a kun bɛ jeli bɔ ayiwa a ye Yesu tɛmɛtɔla ye jamaba cɛla komi cogoya kun t'a bolo ka taa kuma ni Yesu ye a y'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ ayiwa n b'a lajɛ ni sera ka maga ala a ka fini la n bɛ kɛnɛya a y'o kɛ dɔrɔn a kɛnɛyara o bɛ fɛn kɔnɔ ye Luka 8 verset 30 verset 43 ani 44 a ye Lazare lakunu a ko ye mɔgɔ wɛrɛ lakunu nka n ye Lazare ta de sɛbɛn yan Jean 11 verset 43 ani 44 a ye buru lacaya sabula mɔgɔw kun ka ca buru dira ma a y'olu buru lacaya walasa mɔgɔw ka se ka dun mɔgɔ camanba de kun bɛ mɔgɔ 5000 ni kɔ u bɛɛ ye dun buru kun ye joli maro buru 2 wa 3 de a y'olu tilan mɔgɔw ye cɛ mɔgɔw y'a dun o bɛ Jean kɔnɔ Jean 6 verset 5 ka taa bila 13 la a tamana ji kan o fana bɛ Jean 6 kɔnɔ ye verset 17 ka taa bila 21 na a ye ɲɛfɛntɔ ɲɛyɛlɛ mun a wolola k'a sɔrɔ a ɲɛfɛntɔ laman don o bɛ Jean 9 kɔnɔ 1 fo 7 o caman de bɛ yen Yesu ye ko minnu kɛ Yesu se bɛ Yesu ye sabula ala ye se bɛɛ d'a ma a bɛ komi mɔgɔninfin ala ma k'a to an cɛla yan kɔni sisan a bɛ sanfɛ sisan a nisɔndilaman don farisogo a tɛ komi an farisogo bɛ cogo min na a t'o cogo la o ala fana t'an cogo la o ala nisɔndilaman de don hallelujah donc Yesu se b'a ye wa o se a bɛ se ka d'a ma fana a bɛ se di mɔgɔw ma Yesu bɛ se d'a ma ka mɔgɔ lakunu ka su lakunu sabula se b'a ye ala ye se bɛɛ d'a ma n'aw ye Matthieu kalan k'a lajɛ Matthieu 28 verset 18 Jésus s'étant approché leur parla ainsi tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre a y'o de fɔ a ye gɛrɛ mɔgɔw la dɔrɔn a k'u ma ko ala ye se bɛɛ di ne ma sankalo la ani dugukolo la se bɛɛ dira ma alléluia Matthieu 10 Matthieu 10 verset 7 ani 8 allez prêchez et dites le royaume des cieux est proche guérissez les malades ressuscitez les morts purifiez les lépreux chassez les démons vous avez reçu gratuitement donné gratuitement avec aw de fois aka disciple ma aka barak ñoo aka barak dew akuma aita ayafo ko wati sera ko wala sangolo lahara wi komi abi komi ka fo walma abi komi ka fo ko alaka don sera aita ayo nyefo ay kubar dum fo ay banabato la Kenya ay shula kunu ay falato la Kenya ay fɛnw gɛn ninjugu nu sitani n'a ka mɔgɔ nu démon nu ayolu gɛn ko a y'a sɔrɔ fu aw fana k'a di fu Yesu de bɛ ka nin fɔ pourquoi sabula mun kosɔn sabula se b'a ye ka kɛ a b'a di an ma i komi ala b'a di an ma cogo min na parce que ala ye se bɛɛ di Yesu ma mɔgɔ bɛ se ka o nɔ ta cogo di
mo tse ka yesu no taw sabula ale be o ni mo ko sara de mo do bla no law mo ko masa do bla no la chugodi donc o kora iko yesu yemi yesu place mo yesu no mo tse ka yesu no ta sabula ala ya ata wati bede koso prophétité sabula prophète ube lubena lubesa lubeta nga yesu be prophète manana nusara prophète wara ubena prophète yemi ala debe ni senu blaikan ni senu mbato abe kuma ife iba kalama ala be kuma ife iba don sabula ala be kuma ife chikodi sabi ala be kuma ife doye miriawi doye sogoyi akuma chikuka cha asika nyefo kanye nga awbeka mbefeka awbeka akomi famu ala be kuma ka prophète ufe mogozo ikomi aw miraw minu bena uluf mira sabade be mi bena kabo ala fe mi bena kabo mogo yere fe atikla mogo yere fe ani minu bena kabo sitani fe wal ni prophète ibisika ulu bonyona alléluia donc sabula ni bekera donc mo wotseka excusez ka fo a ngunta kala mo tseka fo sabula yesu nana ay ko beke alere ya fo j'entends nduru verset mugani nani si je n'avais pas fait parmi eux des œuvres que nul autre n'a fait ils n'auraient pas de péché mais maintenant ils les ont vus et ils ont haï et moi et mon père ako nine kuma ni ko chama imbeke haket kuntaufa haket kuntauma junubu kuntauma nga neni beke obela halsa o mason aywa excusez avec ko defo hali bi ordon yesu flani aka bible be aka barakela obe obika kuma yesu bika fo fambe ni tlo magele i banka lame aywa ay min foy o de bena kima yesu ya fo ay kan ngada nya ko prophète chama bena ko ka fo a ulde yesu bena yesu nota ko ngon lame ayo fo de Matthieu mugan nani verset tani kene abakono ko prophète chama bena prophète utede prophète utede wa yesu ute sa mo chama beka al chrétien kela mo bi waka fo yesu uluka yesu ni ani yesu ni tekele awale lik wala sa alaka aw nyayele aw kaseka famel sura kula wa aya fono ko wat laba mana se ambe ko chamani ko do werebe mo faga ko ka fu kubeka mo faga alde koso orbe ka question nawe Jean tani woro kala verset flanan ani sabana aya fo ko do be mo faga ka fo kubeka ake ala de ala ma fo faga kede ala ko angana mo nyo faga ala yodi fo yesu ya fo do ka ala ba fo a ni mo way ko juke aka faga wala ma ka buko yesu ko ya ko ni mi ko jukila ya fama ala delikai minu ye danga kika do ukai afreni ko sabula ala be befe ko ala be kledi mo nyoni nyo juguma ala be sanjidi mo nyoni nyo juguma sabula ala be fede mo juguka yelama kake mo nyoni wala sa wakisi aywa sani ngatla ngonbe min fawi mbalma silamaw mbe fentama da fawi duru woro wala sa awka hakli jagabo wala sa awka sika miri kala je wala sa awre kala je nawbe ka minke ni nyumando uma ni nyumante awre kala je aywa mbe folo min fo alabe fambe abe koron fait avec les bifets abe sans fabe de gol alabe fambe donc ka fo kuibi nyesi fando fe ka kuma ala fe wala makaseli o te ko jele aywa ngakala nyaw fam e ala wati be alabe ka fo ko lansara e suburi wala mara fo chuko mina
ala be tuma bɛɛ a bɛ ka lamɛnni kɛ i bɛ se ka ala deli kɛ tuma o tuma i diya sufɛ o tile fɛ o sɔgɔma waati bɛɛ i bɛ ala deli ala b'i lamɛn a b'i ka jaabi a b'i ka ala deli jaabi n'i y'a kɛ ni kɔnɔnajɛya ye ayiwa n bɛna fɛn sabanan min fɔ ala deli fɛn tɛ i bɛ min kalan walima i bɛ taa min kalan kan wɛrɛ la walima i kan ka jagoya ka kan dɔ de fɔ ala deli min kan ka na i kɔnɔ ten min bɛna i kɔnɔ waati min na i b'o fɔ sabula an mago bɛ yɛlɛma o fɛn caman n mago bi ani mago sini kelen tɛ jagoya la o donc ala deli bɛ kɛ de n mago min na n b'o de kɛ nka ala bato de an kan ka ala bato waati bɛɛ an kan ka bato k'a tɔgɔ ɲuman fɔ k'a wale ɲuman dɔn o kɔni kan ka kɛ tuma bɛɛ nka deli fɛn tɛ i ko fɛn min i bɛ min dɔn i dusu kɔnɔ walima ka jagoya dɔn i kɔnɔ ko i b'a fɛ i bɛ kuma kelenw de fɔ waati bɛɛ o tɛ o deli tɛ ten o a bɛ komi k'a fɔ bi i mago bɛ sigiyɔrɔ la i bɛ sigiyɔrɔ ɲini ala fɛ sini i mago bɛ kɔgɔ la i bɛ sigiyɔrɔ ɲini ala fɛ o tɛ se ka bɛn o haleluya bon ala bɛ ko bɛɛ kalama wa ala bɛ diɲɛ kan bɛɛ mɛn ala de ye kan dɔn mɔgɔninfɛnw da o an bɛ bamanankan o kadɔkan o fulakan o kɔrɔbɔrɔkan o faransikan o sinuwakan o ala de ye ninnu kan dɔn an da o jagoya tɛ ala ka olu bɛɛ dɔn wa donc k'a fɔ ko i bɛ ala deli kɛ kan kelen na o tɛ ko yɛlɛ ye an ye ɲɔgɔn faamu n hakili la donc o kɔrɔ k'i bɛ se ka alabato kɛ kan bɛɛ la i bɛ kan min bɛ ka ɲɛ i bɛ se ka ala deli kɛ kan bɛɛ la fɛn duurunan ala fanga tɛ ban ala ka se banbaliya de b'a la se banbali ala kelen bɛ wasali kɛ sabu se bɛɛ b'a ye i mago tɛ ka taa i bɛ dɔw ye san i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bolomafɛnw walima u bɛ fɛn dɔw dɔn u kan na u bɛ u cɛsiri u cɛkɔrɔ la walima u bolow la k'u b'olu kisi fɛnw na o si man ɲi ala ka den i mago tɛ ko sugu la danaya b'i wasa n'i darala ala la yesu tɔgɔ la ala bɛ kisi ko bɛɛ la kojugu tɛ se k'i sɔrɔ sabula kojugu bɛ bɔ ka na sitani de fɛ walima ala dimi de i mana kojugu kɛ ala bɛ se ka dimi k'i bugɔ walima e yɛrɛ bɛ to i ka fili la i bɛ teriya la sitani fɛ sitani bɛ janfa o de don fɛn fila dɔrɔn de bɛ yen n y'a fɔ cogo min na ala ni sitani olu dɔrɔn de bɛ yen min tɛ ala fɛ o bɛ sitani fɛ min tɛ sitani fɛ o bɛ ala fɛ a bɛ ten de fɛn wɔɔrɔnan walima dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fɛn duurunan ko dɔn u bɛ fɛn dɔw dɔn u cɛsiri walima dɔw bɛ taa ko moriw fɛ dɛ ko ka karamɔgɔw fɛ walima dɔw fɛ ka fɛn dɔw kɛ o man ɲi dɔw bɛ ko dɔw kɛ walasa ka muso sɔrɔ walima sa ka baara sɔrɔ walima sa ka wari sɔrɔ o si man ɲi sabu u bɛ k'olu kɛ ni ninjugu de sitani don aw bɛ ka layidu de ta sitaniw ye sabula sitani tɛ fɛn kɛ gansan fu tɛ sitani fɛ fu tɛ yen ala fɛ fɛn bɛɛ ye fu de mais sitani fɛ fu tɛ yen sabula n'a ye fɛn dɔ d'i ma a bɛ fɛn dɔ de ta i fɛ wa ale bɛ min ta o ka ca ni e bɛ min d'a ma ye sitani bɛ ten de mɔgɔw tɛ k'o faamu mɔgɔ caman bɛ ko dɔw kɛ u denw bɛ sa u somɔgɔw bɛ sa u musow bɛ sa u yɛrɛ bɛ bana u t'o si kalama sabula i bɛ ka min kɛ i bɛ ka contrat de kɛ i ni sitani cɛ o mɔgɔw t'o kalama sitani man ɲi o de kosɔn ala y'a gɛn o mɛlɛkɛ kun don ala y'a gɛn de sabula a sɔn man ɲi fɛn wɔɔrɔnan sitani ko don wala dɔw b'a fɔ ko n'u taara hiji la ko u bɛ sitani u bɛ madon kaba bon sitani ma o tɛ se ka kɛ o sabula sitani tɛ farikolo ye o ale fana ye ni de u b'a fɔ ma ko esprit ale fana ye esprit de donc i tɛ se ka sitani bugɔ i tɛ se ka sitani bɔ ni kaba ye
kabakuru tse wake o tani ka ko o ko man o koro man akun man sabula ala ya fo ko Ephésiens kono Ephésiens woro tani kelen ani tani fla ala ko anjugu sugoma fente anjugu fende ninde fin tara be fo chum na bana kana mais esprit yeo e bisuga o kele chigodi donc avec la ni kumade atekala ni sogoy atekala ni fariye donc kuma ibe kumade ala togola yesu togola iba ala delike yesu togola ka jugu kele aywa sani katla yesu yela du batani nawe Jean tan nani kala verset fla ani saba yesu ko ale tatla fleni sanfɛ ko ale bɛ taa yɔrɔ min na ko sigiyɔrɔ caman bɛ yen ko wa n'a taara a bɛ yɔrɔ labɛn n'a yɔrɔ labɛn ko a bɛ na an ta an fana bɛ taa ale bɛ yɔrɔ min na an fana bɛ kɛ yen ale fɛ a bɛna kɛ mun ye a mana na an ta an bɛ taa sanfɛ anw yesu ala ani mɛlɛkɛw an bɛ kɛ sanfɛ ayiwa yesu y'a fɔ a na tuma sunyana a y'o labɛn a y'a fɔ k'a to yan yɛrɛ a y'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ na ne fɛ ne tɛ mɔgɔ si gɛn ko n'aw nana ne fɛ aw bɛ kisi sabula ala ye se di ne ma waati laban na ne ka sugu la kɔnɔ a y'o de fɔ n'aw ye Jean 6 kalan a bɛ yen Jean 6 ka daminɛ 17 37 fo 40 a y'a fɔ ko ala ye se di ale ma walasa don laban na ale bɛ na ka sugu la kɔnɔ mɔgɔ minnu ma sa ani bɔ bɔ u farikolo la ani sugu la kunne an bɛ taa sangɔ la an bɛ to sangɔ la ale bɛ yɔrɔ min na an fana bɛ kɛ yen ala fana bɛ yɔrɔ min na o la an bɛ ala ye an tɛ se ka ala ye sisan ayiwa kuma min bɔ ne fɛ k'a fɔ ye o ye nin de ye ni donna mɔgɔ min gasi la hakɛtɔ b'a la aw bɛ yafa ne ma a kɛ kun tɛ ka dɔn aw gasi la a kɛ kun de ye k'a lajɛya ne ye min ye n ye min mɛn ko o lase aw ma ne ye yesu ye ko caman kɛ yesu bɛ kuma ne fɛ tuma bɛɛ wa yesu de bɛ ne bila ka nin kɛ yesu de b'a dɔn ne kɔnɔ ka kuma mɔgɔw fɛ n'a ye min yira ne la ne b'o fɔ mɔgɔw ye a bɛ to ka ko dɔw yira ne la dɔw yɛrɛ ye jamana ɲɛtigiw ye dɔw ye jamana kuturuw ye a bɛ kuma di ne ma ne k'a f'u ye ne b'a f'u ye ne ka baara y'o ye ne ye ala ka baarakɛden de yesu ka baarakɛden ne ye ne sara o bɛ yesu de bolo n tɛ ka kɛ wari kosɔn n tɛ ka kɛ tɔgɔ ɲini kosɔn ne bɛ min ɲini na o ye lahara de ye a ka fisa ni diɲɛ ko bɛɛ ye ayiwa min kun bɛ ne bolo k'a fɔ o ye nin n balimaw a ye ala ɲini ala ma dogo ye ala dogolen tɛ n'aw ma se ka faamuya sɔrɔ a ko la hali bi a ye dɔn so kɔnɔ a ye aladeli kɛ bamanankan na fulakan na kɔrɔbɔrɔkan na aw bɛ kan min mɛn bozokan kadɔkan aw bɛ kan min mɛn a ye aladeli ko la jago a tɛ arabukan fɔ ye arabukan o bamanankan o ala bolo a bɛɛ kelen a ye dɔn so kɔnɔ aw ka aladeli kɛ aw b'a fɔ ala ɲɛ ma hinɛ n na i yɛrɛ jira n na sisan ɲuman jira n na ni n bɛ fili la n b'o fili la a ye aladeli kɛ a ye kasi a ye sun ala bɛ sa jira wa sabu ala b'o de ko ala b'an fɛ ala bɛ fɛ an bɛɛ de ka kisi ayiwa min kun bɛ ne bolo k'a fɔ ye bi o ye nin ye ala ka dubaw ye maatigi yesu tɔgɔ la amen